Ambi au fo ka wale nyumondo ko au bisimila shiri fla TV bamananga kunnafoni kene ka mimbi walawalali ke au ye mali kunga ane jiyan fan wara kunga mafo ngoni ye apuma seleye ka damena ni nyongumbe baye mimbe ka ke Afrique du Sud dugu bala Cape Town na Mali jamana togola ministre mi nyashime dugu jugoro na fasoro sera ko mo professeur Tumugo Sangare aleye anga tamade nyema ye barsabu ka daka nyongumbe mimbe ka ke Afrique du Sud dugu baye na Cape Town na abitalike dugu jugoro nafa soro sira ko de kunga ola professeur Tumugo Sangare akatama izebe ani machama nzigira kerengere ni nyana maminu nye nafulutugu yeni ubuka nafulu takado jamana usoro sira udafe mimi se kado famla ubise ka bo as non numo ni ukuma ko investisseur utemene ko fe chakeda ba uminu nga bara unyashine dugu jugoro nafa soro sira ko bara umo ani uma nyemo uchama nzigira ka kuma lenani kono professeur Tumugo Sangare ani ma nyema chama nzigira mangutu minu mbe sanuko binakuka anga jamana kono ayida se umo nafulutigi nununye chakeda baw minu ne olu be jienye feni unyashime sanuko mo kerengere ni nyana inafo ayam gold anglo gold ashanti unanyona professeur Tumugo Sangare ni nunumbela jele kumana utemene ko fe ministry ya iraka fo jakulu minu mbe no wale kele jamana minu mbe teri jamana nani olu ma nyema kumekene ka asira olu fene mo ani furbaton minu ni olu fene kumekene ka andiri jamana na asira olu bela jele ma lanyine te do wore ka se ka mangudu bawge mali sanungo dafe mali nafasoro sira ko dafe mimi se ka to nafolotigi nunu mi se ka nyanyani ke anga jamana kanni uka nafolo wiye chugomi aye hakilna tiga di umo ka fo minye mali jamana ko ni ukara nafenye aya anga jamana ko na nuka nafolo ku ba labara ukana joro ka fo ko nafolo na chien bar sabu kadaka seben wura olu sebe koro no yale do mimi se ka to yamari abi se ka soro ufe kuka nafolo labara anga jamana kono wa minye sanu ko ere nasira yi ako mali du gulo jukoro la dashimbe sanu de la o kuma na ko bela jele bi se ka nyanyani ke ka ke mali dugukolo ka sanu ko ta fafe Shafawari miliyari kele o de bina do kalango dafe ka demisenu ndeme chemani ani musumani minu mbora demayaw minu ndesele do o temene ko fe minu vena yusigiro bla mali deuna ka sabuga jamana kore yava goleya ye olu deun olu bise ka kalanjugo mi barabulu dale do de bina nyeshi o demisenu nunga kalango nyana boli mani Shafawari miliyari kele nye anyeshi me mali marabulu sabamo siga su Tombouctou ani Bamako marabulu ton jakulu mi wele ko handicap international ni kenjere demenike jakulu do aya togo bilama kembe humanité inclusive ye wa tongo yele mana ka beni barabolo dalen belebele do de fene sigili singa mi ngabina labara kalo ngafo sanani ngono Shafawari miliyari kele ONG international ni oye kenyere ke demenike jakulu nye ana barake nyon ubina ode do barabolo dale ndafe mimi se kato demise minumbe ni olu bora demayaw minu ni geleya be ukako kalango o maseka nyesoro upe ani demise ni minu ni olu ye usigero blani o manza uye ka sabu ka jamana kore yava geleya yi aya nafule mina ke sababu ye ko olu de deme wa menye tonje kulu nyere aka ni barabolo dale akokoroma donné do mami ve na folo ko ta fafe o ye Norvège jamana ye ni Shafawari million gemen konondo ani million mbiduru ye o de ko so Norvège la sigi de mi be anga jamana kono haya yira ka fo kanganiata ka fo ibi kalango ka adobala ako ye femba ye nga ka fo fana ko itafe mashika to ko kalala demiseni bela jele ka se ka kalanjole vene soro ko o fene ye adama nafa ye ako kuma na ko abi wale nyuma ndonge ka nyeshin kerengere ni nyana aya jakulu ima ni o ye humanité inclusive ye na kunungola ma kumewele ko handicap international mali ministre so mi nyeshime kalango ma aleka nona blami ngume keneka ale ayira ka fo ni zigi me ka ke kumana mami ni farafina jamana sababu ye nyonzoro Niger dugu bala nyame farafina jamana sababu minu ni mbarabulu dala imi boli a jamana ukono Mali Burkina Niger olu ye nyonzoro ka laje ka bara unudu ko ba jarade ka fo jamana sababu nunu minu vle ni ka deme aya handicap international fe na bilama bele ko humanité inclusive ko uba fe chugo bela jelela ka kalango ka nikura fie ala mimi se kato sininya sigi obise kadla a jamana nunu gelengele bela jele kono barisa boka daka ni ya mesininya sigi olone do maminu na oye demisenu nye wa demisenu venetize ka sininya sigi nyuma nzoro fuka sebekoro kala anga jamana fabala mako kabeni sibiri do février kalo leta ye Amadou Hampâté Bâ nyongumeso bakono palais de la culture Mouvement pour l'Union des Maliens MUM ni anyemaya be a Cheikh Aruna Sangare bolo olu ka nyongumbe folo Assemblée générale o sigira singa
Aruna Sangare yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ Mali silamɛdinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara kun bɛ kɛnɛ kan laadala ɲɛmaw politiki ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kun gɛn kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen Amadu Kamara ni Dramane Mali kun bɛ yen Sherif La TV Jabarani tɔgɔ la. I n'a fɔ laadalako la Sheikh Aruna Sankare n'ale ye alisilamɛ ye n'a bɛ a ka diɲɛnatigɛ baara o baara daminɛ a b'a daminɛ ni Ala tɔgɔ ani alikuranɛ kalan ye. O kadara kɔnɔ Sheikh Aruna Sankare n'ale ye jɛkuluba in ɲɛmɔgɔ ye a nisɔndiyalen ye foli ani bonyamasegili kɛ a kanubagaw a lafasabagaw ani nabaga bɛɛ lajɛlen ma a ye foli lase a bɛɛ lajɛlen ma. Bi an ka première assemblée générale hukumu kɔnɔna na an ka association politique association tɛ diina association tɛ association min don malien denw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ association min kɔnɔ walasa an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se k'an ka jamana in bɔ gɛlɛya la donc hukumu kɔnɔna na an ye yanni bi ka se an yalala dugu caman na i n'a fɔ nord région na i n'a fɔ sud région na an ye taara dugu caman na ka sensibilisation kɛ ka yira maliyɛnw na waati sera an ka bolo di ɲɔgɔn ma n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ si tɛna se k'an ka jamana in dilan n'anw yɛrɛw tɛ o donc an taara nord la an balimaw minnu kun ye marifa ta Mali contre la k'u bi indépendance fɛ bi indépendance kuma t'u da indépendance kuma o y'o dabila donc ko an ye accord minnu signé Mali ni CEMA ni plateforme ani communauté internationale accord minnu signera an ka lajɛ olu accord nu bɛ se ka waleya cogoya min na walasa Mali ka se ka hɛrɛ sɔrɔ ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo minnu nana kɛnɛ in na ka ne yɛrɛ ka karamɔgɔkɛ fɔ min ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye donc ka ko bɛɛ to yen ka déplacer ka na nin kɛnɛ in na ka tila ka dugawu k'an ye donc an b'a fɔ o la ka waleɲuman dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ minnu nana k'u bɛɛ lajɛlen fo an ka autorité baw ancien premier ministre an ka ministre le ministre de la réconciliation k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo. An b'a yiraw la k'a fɔ ko mouvement pour l'union des maliens MUM ale ka laɲini ti dɔwɛrɛ yaasa bɛn kelenya bolodi ɲɔgɔn ma o se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ maa ma bɔ maa la siya ma bɔ siya la jango e ka kɛ maliden ye. An ka laɲini ye min ye don n'a nataw la Mali région bɛɛ ka bɔ Kayi fo ka taa se Kidal malien den bɛ se ka bɔ Kayi ka taa Kidal malien den bɛ se ka bɔ Kidal ka taa Kayi cogoya min na k'a sɔrɔ bɛn ni karama fitina tɛ yen vraiment don o don maa o maa sara malien denw de don ni mɔgɔ sara kɔrɔ fɛ ni minnu sara yan a bɛɛ malien denw de donc an b'a ɲini Ala fɛ an kɔni ka laɲini ye min ye bi vraiment nin kɛlɛ in bɛɛ ka ban malien denw k'u yɛrɛ sɔrɔ. Lajɛrɛ in senfɛ tasibila kɛra ka ɲɛsin maa minnu bina jamana lakanali senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw ka tila ka waleɲuman dɔn sɛbɛn k'o ta k'o ɲɛsin an fa an'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ma ka sabu kɛ a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ bɛn ani kelenya o sabatiliko ɲuman ma an ka jamana kɔnɔna na. Aruna a ka baara in mɔgɔw a ye bɛn dama tɛ dɛ ɲumanya min bɛ ka k'a fɛ Mali kɔnɔ yan bɛɛ ɲɛ b'a la ji ti yɔrɔ caman na an y'a ka jibidɔn bondɔn ye baloko gɛlɛyara yɔrɔ caman na an y'a ka malo bɔrɔ ye aha ne bolo min y'an jɛ dɔɔni ni mɔgɔ dɔ ye dɔ kɛ a y'a tanu a kana mɔgɔw barika dali bila ka su kɔnɔ a salen ko a kun ka yen o ti foyi ye Aruna an b'i fo silamɛw tɔgɔ la silamɛ bɛɛ tɔgɔ la i bɛ ka ɲumanya min kɛ fantanw ni dɛsɛbaatɔw ye an b'i fo kira y'an bila o de la silamɛya y'an bila o de la ni min ma se i ma se nka Ala y'o de ɲini kumana ɲumankɛla k'an ka fo Aruna an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'i sara hɛrɛ la Ala k'i kisi Ala k'i dama a ye bɛn min ɲini bɛn bɛ ɲini diɲɛ bɛɛ de Aruna kelen tɛ o n'a tiɲɛna bɛɛ bɛ bɔ a kalama mais n'a ɲɛna an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ o kumana an bɛ min fɔ an y'a ye sɛbɛnfɛnw na ni ɲinɛ donn'i ka so i ti bɔmu bila a nɔfɛ dɛ n'i ye bɔmu don a la i ka so bɛ ci ayi i bɛ ɲinɛ de ɲini k'a labɔ dekun nana an ka jamana kɔnɔ an b'a ɲini de dekun ye mun ye an b'a bɔ cogo di mais an ti jamana ci
mana Cheikh Haruna ka nin baara in k'a fɔ mɔgɔw ka bɛn an ka kɛ kelen ye nin ye kuma ɲumanba ye ni nin sera ka kɛ fana maliyɛn bɛɛ ka hɛrɛ bɛ nin de la maa si tɛ bɔ kɛnɛ ma ka na jamana in dilan anw de y'a denw ye anw de b'a dilan n'a tiɲɛna anw de b'a dilan. Mali alisilame bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a Sayid Sherif Usman Madani Haidara a ye bonya minɛni a bolo fila ye ka tila k'a ɲini maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa bɛn ani kelenya o ka sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen na. Association Malikura sinzin bere olu ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni sibiri don février kalo tile 10 ye Amdalaye centre islamique la senfɛ baaraw minnu kɛra association Malikura sinzin bere fɛ ani baaraw minnu bolo danbɛ da donna olu la wa kɛnɛ yɛrɛ ka association Malikura sinzin bere ɲɛmaaba a ye i da don gwɛlɛya dɔw la Mali jamana kɔnɔ minnu ni olu kan ka ɲɛnabɔ politiki bina k'u kan ni lakana bina k'u kan a ko fɔ tɛgɛw de ka di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara in da ni fanga ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ association Malikura sinzin bere a sigira sen kan san 2013 Mariétou Diallo ni Seydou Ɲare tun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Halisa a y'an dɛmɛ an ka jɛ an ka Mali an k'a dilan an ka jɛ an ka développement kɛ Mali kɔnɔ développement ye muso ni denmisɛnninw de donc muso ni denmisɛnnin bɛɛ k'i jija an ye an ka jɛ an ka Malikura sinzin bere an ka wuli ɲɔgɔn fɛ an ka sankɔrɔta ɲɔgɔn fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakɛto b'a ka Salɛ Mahamadu. An ye association de ye association sigira sen kan l'an 2013 ɲinan y'a san 5 ye a sigi kun commune 4 mɔgɔw de y'u fara ɲɔgɔn kan ka association créer ko an ka sigida mɔgɔw dɛmɛ donc o hukumu kɔnɔna na an ye baara caman kɛ o baaraw ɲɛfɔra salle kɔnɔ an ye muso dɔw dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ ta safinɛ dilan na ka matériel fana d'u ma ka wari dɔ d'u ma fana min bɛ se k'u dɛmɛ an ye matériel de santé fana dɔw di centre de santé ma an ye denmisɛnninw dɛmɛ kalankow la minnu bɛ examen na san min na min ye DEF ye ani min ye bac ye n'a bɛ fɔ min ma ko cours de rattrapage ye mun ye école ma se ka kɛ ka se niveau min ma an bɛ mɔgɔw ɲini u kana denmisɛnninw lafaamuya ka se o niveau ma an y'olu baaraw bɛɛ kɛ san 5 in kɔnɔ an ka baara kun bɛnnen b'o ma mais kɔsa in na association ka ɲɔgɔnyew senfɛ an y'a fɔ ko bon an fana b'an hakilina di jamana kɔnɔ jamana bɛ degun min na depuis 2012 fo kana se bi ma Mali ye dɛmɛ sugu bɛɛ sɔrɔ mais o dɛmɛ bɛɛ kɔnɔna na hali bi an bɛ dingɛ kɔnɔ hali bi an ma bɔ donc an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an bɛɛ ka kumakan kɛ kelen ye an bɛ se ka jamana in dɛmɛ cogo min na jamana in ka bɔ dingɛ kɔnɔ jamana in ka taa ɲɛfɛ olu kɔnɔnaw de la an ko k'an bɛ mɔgɔw wele k'an hakilina fɔ u ye an fana hakilina ye min ye n'an y'a fɔ peut-être k'an hakilina fana bɛ se ka bɛn an ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu tuma na ni faama minnu nana ou bien ni faama minnu kan ka na ou bien ni faama minnu bɛ yen sisan ne hakilina n'u yɛrɛ b'a dɔn ko hakilina ɲuman don u bɛ se ka fara u bolo da la k'u yɛrɛ de bɛ baara la Mali kama an ta ye Maliko de ye an nana ka na an ka proposition de kɛ jamana bɛ se ka taa bɔ nɔgɔ la cogo min na jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na an nana o proposition de kɛ bi an ko maliyɛn bɛɛ ka jɛ ka hakilina kɛ kelen ye k'a to dugu in ye anw ta de ye n'an ma sigi yan ni Ala k'an kisi ni gɛrɛgɛrɛ y'an sɔrɔ taa yɔrɔ t'an na dɛ an ye fasoden de ye donc an ka hakili fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye an bɛɛ ka jɛ kelen ma pour ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ mais o hakilina di la an y'a fɔ an bɛna wuli ka tagama fana daminɛ jamana kɔnɔ ka hakilina ye min ye anw bolo jamana bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o y'anw hakilina de ye an b'o di c'est état ye min ye état bɛ yen bɛɛ de kama état tɛ mɔgɔ damadɔnin kama donc ce qui fait que nous on pense que dépenses inutiles bɛ yen mɔgɔw ka kan ka sigi k'a fɔ ɲɔgɔn ye nin dépenses ninnu bɛ kɛ olu man ɲi an ka dépenses bɛɛ ko wɛrɛ ma min bɛ se ka nafa ɲa bɛɛ ye bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ min na. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ma Nizɛrikaw fɛ yen maa minnu ye nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni dimanche tɛmɛnen ye février kalo tile 4 u minɛn bɛ a maa caman ka laban k'u datugu k'u bila yɛrɛ ka taa kasogonba yɛrɛ la ka sabu kɛ ko jaki ɲɛsin bɛ u ma u ye nisɔngoya kɛnɛ min sigi sen kan
u ye maaw ka muɲuku manya ka tiɲɛ fanjaman fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu bɛ maa minɛnw na o ye Alahasan Itina Kari ye ni ale ye fangaɲinijakulu Akal Kasa maa ye ani Ibrahima Bana ale ye fangaɲinijakulu Lumana o maa ye musolaka dɔ de kan ka wele bila kanubaw ma ŋwarada jakulu kura do Niger dugukolo ka ko Front de l'Opposition Indépendante ɲɛmaya bɛ musolaka ye min bolo ni o ye Madame Bayar Mariama Gamache ye ale de ko ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Niger faba ɲame foroba kɛnɛ dɔ ka u ko yɔrɔ min ma ko Place Tumbo k'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ye sariya min da ka bɛn ni san 2018 ye k'u b'a fɛ ka nafolo labaara Niger jamana kɔnɔ aya o sariya in o de ti bɔ olu ye o ka dabila o tɛmɛnen kɔfɛ kɛlɛcɛw minnu bɛ Niger dugukolo ka dunanw na a kɛlɛcɛ dunan bɛɛ lajɛlen ka Niger dugukolo fɛnɛ bila maa de b'i yɛrɛ ɲininka sa maa minnu minɛnen filɛ nin ye n'a ma bɛ taa maa tan ɲɔgɔnna na yala nisɔngoya kɛnɛ sigibaw sen kan u bina polisilakaw ka ja dɔ kɔnɔ wa barisabu ka d'a kan tiɲɛ don yamaruya kun dir'u ma u ka nisɔngoya kɛnɛ in sigi sen kan nka u tora sinna fɔ nɛgɛ ɲɛ kanagolo ni o ye 0 heure ye polisilakaw fɛnɛ nana don u tula minnu sera ka minɛ olu minɛna musolaka in ni o ye Mariama Gamache Bayar ye ale min kɛra wele daba ye ka ɲɛsin kanubaw ma k'u ka na kɛnɛ in kan ale ko k'ale kɔnɔ gannen don k'a t'a faamu fiyewu ale kanubaw maa tan ɲɔgɔnna olu ka minɛ ka tile 4 kɛ bolola u laban ka bila ka taa Kasubunba la Niger faba la Niamey k'a sɔrɔ u ma jɔ kiri ɲɛma ɲɛkɔrɔ ko o ye ale kɔnɔ wa maa ninnu ka kiri bi sigi sen kan dɔgɔkun nata daminɛ Senegal faba la Dakar ka bɛn ni jumado février kalo tile 9 ye wulatile yanfa fɛ min ye fangasinamatɔnw ye olu ye nisɔngoya taamaba dɔ labɛn maa 1000 ɲɔgɔn na dɔw y'a jira k'a fɔ o de bɔra Senegal faba la ka nisɔngoya taama in bolo da yamaruyara préfet fɛ ni o ye Senegal faba Dakar baba kumanda ye fangasinamatɔnw u kun famana ka nisɔngoya taama kɛ barisabu ka da ka octobre kalo la san 2016 u ye a dɔ kɛ lakana tigilamaw donna u tulani k'u caca kabini o kɛra aya min ye nisɔngoya taamaw ye olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ Senegal dugukolo ka bilen ko in bɛ fɛn min nɔfɛ o ye jamanakuntigi kalata min n'o cɛ ye san 1 ye Senegal dugukolo kan fangasinamatɔnw de b'a fɛ aya jamana ɲɛmaw ni fangasinamatɔnw u ka lajɛ ka bɛn ka dɔ ka se ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye kalata bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ cogo min san 2019 u y'a yira k'a fɔ san 2017 juillet kalo la wasadensigi kalata min kɛra aya ko maa tɛ se ka fɔ k'i bɛ ɲɛ foyi fɔ a la ko barisabu ka d'a kan ko jɛlenya ko ma ye a da fɛ bibi in kɔni na min ye fangasinamatɔ ninnu kɔni ye u b'a fɛ de cogo bɛɛ lajɛlen la aya bɛnkan dɔ de ka se ka sɔrɔ ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ kalata yɛrɛ kɛcogo kunkan min bɛ se ka to u danganiyalen bɛ se ka u kɛ kalata kan ka fɔ a n'a kɛ jɛlenya kɔnɔ fangaɲinijɛkulu min bɛ wele ko PDS ni o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Ablaye Wade ka fangaɲinijɛkulu ye o ka mɔgɔw kun bɛ taamadenw na aya min ye Senegal faba Dakar maire Khalifa Sall min minɛn bɛ bi n'a ka kiriw bɛ senna o kanuba dɔw fɛnɛ kun bɛ taama in na Laginɛ Konakiri tile 5 kɛlen kɔfɛ ni o ye mairisigi kalataw ye bibi na jaabiw de bɛ ka dɔɔni jaabi ninnu tɛ se ka jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ barisabu ka da ka kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni kanuta ye min ye o ye de ka lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to aya ni jaabi ko k'a bɛ bɔ bɛɛ o ka sɔrɔla maa ma sɔrɔ maa min ko ma jɛ ni jaabi bɔ cogo i b'a jira k'a fɔ minnu bɛ yen nɔ ni kalata don dimanche don olu dɔw ye bataki sɛbɛn k'o bila ka taa k'a fɔ u ma jɛ ni kalata kɛcogo ye procès verbaux aya k'u ka dusukun gamigami jira olu bɛɛ lajɛlen bɛ fɛsɛ aya kiribulon fɛ ni o ye sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ ye o kumana ni olu bɛɛ lajɛlen de bɔra ɲɔgɔn na sa kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni b'a fɛ desadi ni ka sɔrɔ ka jaabi labanw bɔ k'u bi kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ni ye Konakiri yɛrɛ dama ta ni o ye faba ye kin 30 minnu bɛ yen 15 dɔrɔn juma wulatile yan b'a fɛ o de kunsen kun bɛ ka sɔrɔ kalata labɛnni jɛkulu ma ɲɛmaw kɔni ye a jira k'a fɔ walasa olu ka jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔni di a y'a fɔ k'a sɔrɔ la fiɲɛw bɛ yɔrɔ minnu na wale kelen gwɛlɛyaw bɛ yɔrɔ minnu na maa minnu ma nisɔndiya sɔrɔ kalata taabolow la olu taara kiiri binna k'u ka sariya ye a bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na o kumana olu bɛ sɔrɔ ka kalata jaabi labanw bɔ k'u bi o b'a jira k'a fɔ fanga sinamatɔnw ni jamana ɲɛmayaso fanfɛ jɛkulu olu si tɛ se ka danfara ka bɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ bibi in na nin fangaɲini jɛkulu in wale kelen nin bara ɲɔgɔn kan jɛkulu in de kɛra ka maa caman sɔrɔ maires la sigida ɲɛmaw la o si tɛ se ka danfara nin kuma in na Camerounikaw fɛ yen yɔrɔ min ye anglais-fɔma yɔrɔ ye ni o ye Ganyakayanfa ye ka digi Tilebiyanfa kan ani Woroduguyanfa ka digi Tilebiyanfa kan
n'a duguba dɔ ye Bamenda ye bibi na jaki ɲɛsinnen do Cameroun na lakana tigilamɔgɔw mɔ adamadenya hakɛ labasa jɛkuluw fɛ fo nazarala tɔnba Union Européenne yɛrɛ na mi da don a la ka kangari da Cameroun ɲɛ k'a ka jateminɛ kɛ kɛlɛ kɛcogo la ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka da kan ni maa minnu gɛnbɛ ka wuli k'u jɔ bi Cameroun ni fanga nɔfɛ ni o ye anglɛfɔma yɔrɔ maaw ye mugu ni kisɛ tɛ u bolo maaw de don minnu ni maa bɛ se k'a fɔ u ka kɛlɛkɛla bɛ sɔn ka kɛ bere wali kelen muru ni bese n'a ɲɔgɔnna ye ni k'i bi maramafɛn girimanw da ka don olu tula k'a laban bi kɛ tiɲɛni ye ni ko da nka bibi na min ye Cameroun ma ɲɛmaaw yɛrɛ fɛnɛ ye olu bɛ ka jira k'a fɔ u bɛ a ɲini u cakɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ seleke naani na ni u ma ɲɛ k'u bɛ kuma Cameroun kun kan ko la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Cameroun ni fanga ani anglɛfɔma yɔrɔ maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ka lajɛ u kana dɛmɛ dɔ fɛ ka dɔ kɛlɛ ko barisabu ka da ka bibi na maa minnu bɛ ka kɛlɛ u fɛ aya ko u bɛ se ka jateminɛ k'u kɛ bamanjiw de ye maa mugan ni zabade fara Cameroun lakana tigilama ninnu na maa ninnu fɛ o kumana ko min bɛ o cogo la k'a ka kan lakana tigilamaw u ka kɛlɛ kɛ aya kunnafoniw kɔni gɛn bɛ ka jira k'a fɔ Union Européenne ni o ye nazarala tɔnba ye ale kɔni gɛn bɛ ka ɲini Cameroun ma ɲɛmaaw fɛ u ka kɛlɛ in kɔni sɛbɛ kɔrɔ nɔgɔya maramafɛn girimanw olu sen ka bɔ a la o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoniw fɛnɛ ka di kɛlɛ in kun kan maa minnu bɛ yen kunnafoni sɔrɔ sarakura sanfɛ ni réseaux sociaux ye n'i ye seereya min ye i bɛ se k'o ta k'o jɛnsɛn walasa ko in yɛrɛ a kɛcogo ka se ka sidɔn bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye jɛkulu minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali jamana tɔgɔ la farafinna ɲɔgɔn bɛ kɛnɛ kan 11 créateurs de ɲarela bɛ o la ale bɛ Copa de la Confédération de football kɛnɛ kan ni o ye kafu ye aya min ye 11 créateurs de ɲarela ye ani Boulez Dadekaw ka Shabsa Riyadihi ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra planning bɛ kelen ani kelen fa bɛɛ lajɛlen la ka bɛn ni jumado février kalo tile 9 stade Omnisport Modibo Keita la Isufu Kulubali ni Samba Traoré kun bɛ yen Sherifla TV tɔgɔ la a dɛsɛlen kɔ saro ni ka a sen dun phase de poule sen entourage wulikajɔw la 11 créateurs ɲinanama kelen bɛ ni ka wulikajɔw de bolo da cogoya min na u ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ farafinna sen entourage kuluw ka wulikajɔw la o min kun kelen bɛ sababu ye ni ka 11 créateurs ka bɔ Mali kɔnɔ o ni Shabab Riyadi Boulouzdat ka bɔ Algérikaw fɛ yen nɔ o min devrait être bilenman ye sen entourage kulu filaw o ye wagatinin kɛ ni ka ɲɔgɔn sen filɛ nka Mali dɔw bɛna na kunkɔrɔta sɔrɔ sanga 43 de kɔnɔna na ka kɛ ni ɲangini dɔ ye min bɛ kɛ larabulakaw ka daga kɔnɔna na o ran bɛɛ jaratigɛba bɛ gɔnyi boloda ni ka di Mali denw ma chaque ne sama kɛ u bɛ se k'o yɛlɛma ni ka kɛ colu ye kelen ani kɛrɛngolo sigilafiɲɛbɔ bɛ k'o de kan sen entourage wuliko filanan larabulaka minnu devrait être bilenman ye n'o ye Serre Boulouzdat ye ka bɔ Algérie u bɛna na wulikajɔw tugu ɲɔgɔn nɔfɛ ni ka donlanci yɛrɛ goloba 11 créateurs ka daga kɔnɔna na ka kɛ ni o gɛlɛya banbaliw ye 11 créateurs kɔfɛbaw bɛna na ɲangini kɛ sanga 63 mètre paraɲɛ 20 ani 3 bɔɲɔgɔnko o tun bɛ Alikalifa Kulubali ka colu daga ani dolan ni ɲɔgɔn cɛ nka o ma bali ni ka Algériens ka sennagosila in bali n'o ye Youssouf Bouchafi ye a k'o ko faran kɛ directement ye kelen ani kelen sen entourage bɛ bɔ jɔ o de kan Mali 11 créateurs ani Shabab Riyadi Boulouzdat ka bɔ Algérie ni ɲɔgɔn cɛ Mali degere karamɔgɔ o jigi b'a kan k'a fɔ u bɛ se ka kow kɛcogoya yɛlɛma sen entourage segita kɔnɔna na. Bon a kɛra balontan ye balontan min jijara équipe fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ bon comme n y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na occasion caman na n ko balontan c'est à dire kunfɛ ko tɛ bilen jateminɛw de don c'est à dire a bɛ analyser de n'i y'an ka équipe ta k'a lajɛ compétition ko b'an na donc o ye handicap ba ye an y'a essayer k'a fɔ an b'olu de baaraw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka repères sɔrɔ joona ka se ka adversaires concurrencer aujourd'hui an ye dɔ k'a la parce que an ye bi kelen ta an baara o de ma ɲɛ mais an bɛ continuer ka baara kɛ fɛn minnu kɛra fiɲɛ ye k'olu corriger joona pour que match retour la u sera ka na 1-1 kɛ to an fana se ka 1-1 k'u bara pour que ne pas gagner donc an kana an jigi latigɛ baara dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ ɲɔgɔn ma mais baara min don fo k'a ka accompagner de c'est à dire mental dɔrɔn tɛ faut que dumuni ka k'a la faut que farikolo yɛrɛ ka travailler n'a y'a 90 minutes ta k'a lajɛ ni anw ye ballon ta ka na se 32 mètres la u ka kan kɔnɔ an bɛ ballon perdu facilement parce que u tilennen tɛ senw ka girin donc nin bɛɛ de bɛ taa corriger pour que don nataw la an bɛ se ka kɔnɔta sɔrɔ a la tugun bon kelen ni kelen o tɛ k'a fɔ ko ne wasara ballon tan de don ni mɔgɔ min ye kelen di baara avantage b'a bolo o b'a la match retour la donc ni e de b'a fɛ ka qualifier de bɛ jeu kɛ o de kama n ko ɲɛ bɛ ballon tan match retour la déjà match retour in tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye u t'u da kɔfɛ de ka bɔ ni contre ye o dun ye ni équipe ka force de fana ye o y'u ka force de ye. min ye Algérie tɔn in degere karamɔgɔ ye u fana y'a yira k'a fɔ ni plan bin bɛ olu bolo i n'a fɔ sɛbɛya de. comme j'ai dit aux joueurs. N'i y'a ta k'a lajɛ ne ka dolantanna dɔw bɛ yen o tile kelen ma deli ka jouer nin dolantan sugu la o de kɛra gɛlɛya dɔɔni nka u sera k'u jija n y'a f'u ɲɛna u ka wagati jateminɛ wagati min
ka nɔgɔ o ma ani min ka gɛlɛn o ma dolanci kɔnɔna la o fisayar'u ma kosɛbɛ o de kama u sera ka wulikajɔ barika bonya n'an sera ka bi dɔ sɔrɔ ko o don o bi an ma se ka faamuyali sɔrɔ a la ka sababu kɛ jalatigɛba y'a yira k'a fɔ. Oui, le match retour, comme j'ai dit, il faut être rationnel. Am se ka fɔ nin ye victoire anw ma ka sababu kɛ anw ye 1-1 sɔrɔ yan nɔ Bamako yan. N'i ye jateminɛ kɛ kɔmasegi dolanci a bɛ gɛlɛya anw sigiratɛri maaw bolo kosɛbɛ ka sababu kɛ nin wagati laban na anw ye dolanci minnu k'an ka so an ye sebaya sɔrɔ u la wa nin wagatinin na nɛnɛ ani sanji o kɔni bɛ na kosɛbɛ est-ce que 11 sigiratɛri maaw bɛ se k'o kuma o ma deli o la o de bɛna anw dɛmɛ kosɛbɛ min b'a to an bɛ sebaya sɔrɔ. Il pleut, il neige même, hein? Et ils doivent se préparer en conséquence. Ça sera difficile. Dolanci segi bolo dalen do dɔgɔkun 2 kɔnɔna na wari kelen nin kalo tile 20 ka taa bila tile 21 a bɛ kɛ Algerikaw fɛ yen nɔ Algérie faaba kɔnɔ. O de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲuman so fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ sɔrɔ fɛ Seri Fila tɛ bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.